An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtɔ bi alamisa ye alamisa min bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 10 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko sunkaloman kɔnɔ an balala k'a fɔ bi o tile 7 jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ jariwala tigilamaw ye olu bɛ ka wulikajɔ ta nin waati ninnu na ka ɲɛsin Yoroso marabolo ma o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ an b'a ladan k'a fɔ Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔ na mɔgɔ 2 dɔgɔ ni kɔrɔ dɔ olu ye jɔn fa foroko dɔ nɔfɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔw bɛ sen na kalo min fila kɔnɔ na o kalo daminɛtɔ la an ka jamana lakanabaw kunnafoni dɔw fɔra ka ɲɛsin ma ka yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔw kɔni k'olu kasaralu ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya kurumari dɔgɔfiri falakɔfɛlaw la o kuma minnu bɛ sen na sɔrɔtɛlakaw ye ɲɛfɔli ka ko kan kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasoma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lada k'a fɔ Yoroso marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Tanjo an b'a lada k'a fɔ jariwala tigilamaw k'a dɔn k'a fɔ jamana lakanabaw tun kelen bɛ ka wulikajɔba kɛ nin yɔrɔ ninnu na min ye lakana yɛrɛ ka se k'o sabati a yirala k'a fɔ k'i ka dɔn u ye waati janba kɛ ye an ka jamana lakanabaw bɛ laraw la yɔrɔ ka bon tuma min na n'u ye yen bila dama donna dugusajɛ ko jariwala tigilamaw tilala ni ka sɔrɔ ka na wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu in ma u donna dugu in na kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na o kɔni kɛra sababu ye an b'a ladan k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ ko ka maa 2 yɛrɛ ko k'olu minɛ ka taa Tanjo an b'a ladan k'a fɔ Yoroso marabolo kɔnɔ na bɛ kuri ale komini kɔnɔ na a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka nin wulikajɔ minnu kɛ bi sigidala maa caman kɔni siralen bɛ n'i ye yɔrɔ in jateminɛ an b'a ladan k'a fɔ yɔrɔ in yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ dugutigilakaw olu ye dawulakaw de ye n'aw hakili b'a la an ka cɛba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ wele ko professeur Sunkalo Dawu o min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ coronavirus yɛrɛ banaw la n'i y'a sɔrɔ ale ka wulikajɔ bonyanen bɛ kosɛbɛ ka taa se député kɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Sori Dawu ye olu ka dugu don a yirala k'a fɔ bi ko nin wulikajɔ min kɔni kɛlen bɛ jariwala tigilamaw fɛ an ka jamana lakanabaw yɛrɛ u tɛ k'u tɔtɔ u taara min kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa ninnu seginna ka f'u kɔ k'u tilala ka wulikajɔ kɛ kununko an b'a ladan k'a fɔ mara ninnu kɔnɔ na ka se ka wulikajɔ ta ni ka lakana k'o baaraw sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana a basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kalo min y'o ye marisi kalo bɛna daminɛ waati min na kunnafoni dɔw carila ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma n'i y'a sɔrɔ ja dɔw bɛ yira bɔlɔlɔ sanfɛla la ja buna adamadenw a bɛ taa maa 30 ni kɔ bonyanko la u tɛgɛ sirilen bɛ ka tila k'u jeni dɔw y'a fɔ ko an ka jamana lakanabaw de don o kumakan min tun kɛlen bɛ ka fiɲɛ minɛ an ka lakanabaw olu ka kunnafonidiso n'u ye y'a sɔrɔ diripa ye olu ye wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ kuma min bɛ ka fɔ ko ja in baw y'a ye cogo min na olu yɛrɛ y'a ye ten k'olu tɛ wa malitigiw de ka baara ye nin ye a kuma bɛ yɛlɛ minɛ ka bɔ maa min da o ye colonel Sulemani Danbele ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Aya aw y'a ye bɔlɔlɔ la kan cogo min an fana y'a ye ten mais an y'a ye mun na an wulila ka wulikajɔ kɛ u ye kuma mun fɔ n'o ye marisi kalo tile fɔlɔ su ye ka n'a bila tile 2nan na an ka sɔrɔdasiw foyi tun tɛ terrain na k'a fɔ k'u bɛ patrouille la ou bien u bɛ opération na yen secteur la an b'a fɔ mun ma ko pause opérationnelle u tun b'o de la an armée malienne na an bɛ jalaki kuma bɛɛ k'an ye nin kɛ tan an ye nin kɛ tan armée malienne taabolo ma deli ka kɛ nin ye ko anw taara mɔgɔw minɛ k'u bolo siri k'u jeni an b'a fɔ mun ma tubabukan na nin tɛ armée malienne ka mode opératoire de ye donc juguw ka baara de ye nin ye wa fɛn mun don an kɔni t'a dɔn mais malien armée malienne ka baara tɛ nin ye an ɲɛ bɛ ka kunnafoni di yɔrɔ dɔw ta bi ou bien sini u bɛ sɔn ka taa f'u ye yɔrɔ mun fɔ u ka taa yen u ka taa a lajɛ u ka taa yen dugulamɔgɔw ɲininka tout autour a ye kibaruya mɛn nin kan wa a ye nin ko in ye wa donc en ce moment n'olu ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ est ce que nin ye faamaw ka taabolo faamaw de ye nin kɛ a faamaw n'olu ye mun fɔ o la o tɛna k'o bannen ye wa. an bɛ dugawu kɛ yarabiya la a ko ala k'a dangɛnɛmaya min ye ka dɔn k'a fɔ colonel Sulemani Danbele y'a fɔ cogo min na kuma caman an ka jamana kɔnɔ ni sɔrɔsilakaw ye wulikajɔ ta gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ ta ka ɲɛsin u ma nka n'u ye wulikajɔ ta dama i ka dɔn ka baaraw daminɛ
o wati kele kona na ko ma mi yɛrɛ kɛ ko de bi fɔ ka daw kan an bɛ dugawu kɛ ni ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ dɔɛrɛ tɛ ka se ka wulikajɔw kɛ an ka jamana kɔnɔ na juguw ka ca sanga ni waati bɛlen kɔnɔ dɔw b'a la ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma maaw fa ko sugu bɛɛ yɛrɛ ka maaw kan ka gɛlɛya sugu bɛɛ ta ne ni n'a ɲɔgɔnna kɛra dama n'a y'a sɔrɔ jamana lakanabagaw bɛ ka wulikajɔ ta ka fasodenw ka lakana sabati dɔw b'a ta ka ɲɛ suma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ko wulikajɔ kɛra ka ban ka maaw bila ka taa ko sɛgɛsɛgɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka yelen da ko kan an ka jamana k'a bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ na ni hukumu kelen kɔnɔ na min ye Seydou Kulubali ale ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ale ka dɔ k'a fɔ droit de l'homme fɔcogo la minnu bɛ bunadamadenya hakɛ cakɛdaw ka se ka i ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ ta ni ka ɲɛ suma ale o ma ye ale ko a ko kɔni k'i ka dɔ k'a kumaw bɛ fɔ nka sigida ninnu kɔnɔ na ka se ka maaw ye yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ kunnafoni ma k'u ka gɛlɛn an ka lamɛn. Bileti mɔgɔ si sɔrɔ que ça soit autorité locale ou bien a ka kɛ autorité administrative ou bien politique k'a fɔ ko min b'i sɔn ka kunnafoniya jɛlen d'i ma a ko la bon sigidadenw fana na k'a fɔ k'i b'i ɲininka k'a sɔrɔ an ka sɔrɔ o la sira caman fɛ u ka collaboration ma nɔgɔ dɔɔni ka sababuya kɛ milices de bɛ dɔgɔfiri ni dɔgɔfiri ta k'a lajɛ dɔgɔfiri est protégé an bɛ don min na ko bi par les milices donc k'a fɔ ko gouvernement ka force dɔ bɛ yen nɔ k'o sigilen bɛ ka dɔgɔfiri commune lakana o tɛ yen nɔ patrouille ni fɛnw kɔni bɛ kɛ an bɛ a mɛn cogoya min na. an b'a dɔn k'a fɔ Seydou Kulubali tun y'ale ka y'a fɔ cogo min na dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na ɲɔgɔn minɛ dugu bɛɛ lajɛlen ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ kɛ na yan an bɛɛ ka jɛ ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin nin ma olu ka baara sigilen b'o kan o kɔni kɛra sababu ye ni jadimɔla tigilamaw n'u kojɔkɛlaw y'u kunbɔ yɔrɔ yɔrɔ jama bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka ɲɛsin u ma o de kɛra sababu ye ni ka se ka lafiya don sigida in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ kɛ ten sanko jamana in ka se ka basigi n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ an ka jamana lakanabaw min y'an ka minisiri bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsin adamadenya yɛrɛ dɛmɛ in ɲɔgɔnw maa cololenw ka se ka wulikajɔ ta ka se ka taa fɛɛrɛ ta ni ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u ma o minisiri n'o y'a sɔrɔba tali kɛ Umaru Jarala ale taara i ka dɔ ka fɔ sevarekaw fɛ yen wulikajɔ la o kɔni kɛra sababu la k'a fɔ min ye ka dɔ ka fɔ olu fɛ yen jɔyɔrɔmɛkɛlaw n'i y'a sɔrɔ yatasa ye ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin sɔrɔsikan kɔnɔ na maa dɔw ma o min kɛra minisiri Umaru b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn. nin kɛnɛ kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi sɔgɔmada in na an bɛ ala tanu k'ala barikada baaraba min n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan n'o de ye ka hinɛ ta k'a lase maaw ma se tɛ maa minnu ye dɛsɛ bɛ maa minnu na maa minnu bɛ yen n'u u jɛra u nin kɔ yaasa faso ka kuma bɔ ni o de ye sumandi ye suma min n'a bɔra an kɔrɔkɛ Bukari Yatasa ye di Demba ni o ye Wat Motors PDG a y'o baaraba min kɛ an ka kan kɔnɔ yan bi ka na k'a fo jamana ɲɛmaa tɔgɔ la k'a fo premier ministre tɔgɔ la k'a fo fasoden bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ ni kɛlɛ binna jamana kan jamanaden sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bi dɔn o wagati de i b'a ye bɛɛ lajɛlen b'i jɔyɔrɔ kɛ wa ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ kɛ a ka ca Ala fɛ degun min n'an b'a kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ wa Ala yɛrɛ ta kɔfɛ an bɔra degun kɔnɔ inshallah an y'o de fɔ n'an bɛ an ka population fo ka Mali population bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Kayi fɔ Kida olu minnu ni u sɔnna ka to gɛlɛya kɔrɔ u sɔnna ka saya kɔrɔ dɔrɔn ni malo ye u sɔnna u ma sɔn ka fara jugu kan ka faso kɛlɛ malgré gɛlɛya bolo kɔngɔ bolo minɔgɔ bolo u sɔnna ko olu ye maliyɛn denw de u bɛ to u ka fasodenya kɔnɔ an bɛ population maliyɛn fo o la o baara ɲuman in na sabula ni kɛlɛ binna jamana kan ma dɔ la maa dɔw bɛ yen u bɛ fara jugu kan ka jamana kɛlɛ an bɛ population fo u jɔra o jɔyɔrɔ min na n b'an ka militaires fo k'a fɔ i cɛ ɲɔgɔn ma k'o ye cɛ ye o t'a yira k'e ye muso ye foyi tɛ adamaden bolo min ka bon ka tɛmɛ i ni kan don min na ninnu b'u engagé armée la u b'u engagé mun kan saya maa tɛ se ka foyi di min ka bon ka tɛmɛ i ni kan u b'o baara min kɛ n'i y'a ye bi anw bɛ da dugubaw kɔnɔ n'i y'a ye bi anw bɛ da ka sunɔgɔ cɛ dɔ ani muso dɔ olu de sɔnna k'u ka denbaya to yen ka Bamakoja to yen ko yaasa faso ka kuma bɔ armée aw ni ce aw yɛrɛ. an bɛ dugawu kɛ a ye folikan min ta ni ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma u ni folikɛ ka fantan naani bɛlɛ fɛ k'o sɔrɔ kɛ mɔgɔw bɛ boli ka bɔ yɔrɔ min na u b'u kunda yen nka minisiri ka kuma kɔnɔna na ko fasoden minnu ma sɔn ka faso janfa u ka nin hakilila in don bala kosɛbɛ dɔw bɛ gɛlɛya nana an b'a lɔn k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka hakilila caman ta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana bɛ basigi u ka wulikajɔ kɛ minnu jɔr'u koro la ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ u ka se k'u tɛgɛ d'u ma sanko jamana in basigi lafiya u bɛ se ka sabati cogo min na min ye ka dɔn k'a fɔ bi sɔmɔnɔ marabolo kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ u bɛ wulikajɔ la k'a fɔ minisiri jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin Mɔniyabugu marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo don Sɔmɔnɔ
gɛlɛyaba de kɔni bɛ yen an b'a k'a fɔ nin y'a san kelen ni kɔ jariwala tigilamaw tun ye dugu in kɔni ne ka gɛlɛya ta ka ɲɛ san n'a daminɛ bɛɛ lajɛlen ma donso daga bɛ nka u tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si u kɔni ma se ka don dugu dama de kɔnɔna na u kɔni kɛlen bɛ sababu ye hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ nɔgɔya kuma bɛ olu b'a fɔ k'u bɛ taa ɲagarasaw ka t'olu dɔw labɛn sango foro k'a bila sɔmiya ɲɛ k'o sen tɛ ka kɛ dɛ wa gɛlɛyaba de b'u la suma foyi tɛ dugu in kɔnɔ jamana ka wulikajɔ ta ni ka dɛmɛya ta ka ɲɛ suma nɔ tɛ a dɔ bɛ dɔ la bi olu kɔni kɛmana kɔni bɛ kosɛbɛ u ka dugu alimami ka taa se maa wɛrɛ ma olu b'an bolo de ka nin waati na u b'a ɲɛfɔ an ye e jeni Bamar Tawale Sona Almami an ma masina terkel an ka arrondissement ya mon babuye tun wadi laban no jarju yen ko sigi mon da daga bokota je fangi fe sigi ma kan ci gafe dumuni tamulu fo tamulu ya ba fam ta ka fo yoro tele dumuni diga dojo de be du kono dojo de bu kuma ni dojo ko ta nyama duna du kono kon batna an da min fa be fe ma ti bokota fangi fe do wala ka yira ka foko basigi bi ga do mara ko na la o tiga se aw fewa ayo ruma se an beba an mu kibar ma yoro na fa mu se an beba do ko dozo be ka toro sigi dawla yalma aw ko dozo aw no lubi nyon kalama wa an ko dozo ti ma si toro kamu sigira ba mon toro ba an ne deme gelaj mende be aw yere ka dugu ko na la sisa jadi su fe gela yere mu ma an ga ala an ru ka sene pen pon na ko am bokoto kan ti ka bokota ngo no dumuni po po tamulu so lo yere mu na samna so lo yere baraka ti so andado no mo bo stade no kan an ni mani sumay ani ko so tu blakana ni no ta manya baba ne on masra terli ko na bibi na lakana be tugo de bi lakana de masra terli la koy an woni fe Allah ma kon te kan ver bi ya metti ma nyonga yoro ke na mo ra pam ta ko no dama tu so ko na message so tu mo sam ba yo mu ko bar mani kan ga je jabal fa fe dozo mo na an yoro kan ko lo dozo wo an wo am na ko ni sigima ko ble de kira no kalu woro do le de ni la fiatia da dozo ko ni kale na ko tu du ko na fi ma te du ko kon ngan ti ka bokata je yoro ci dugu do ba kere fe olu ya yira ka foko dozo ka kololo yelele mbolu kan ebe mu fo kuma la o kuma te tiet mai ko ne barba ko so mona bala ko ko munu ni mam fa fa ba ka da a bengal mai ablay kamni mo di dewlu do fo na bla ben ki yo mina ali do gere ke bamba toujours matra bota faji da sona faji fana ka sabakili ka ba ka ga tona ga saga ba no te strafu da da bi ko ko mun bobi asiti bo afra golla kana be ga sabati ni wati nu no jamana fanchama fe yalma o baramu no be sena ulu ma se au fewa ma kalimação véfalo amma kalimação da wante ma fananza fi fa amin so janga kalimação véfalo an wajele sabu ya jelsu de wa barako tambula dia de bore ke tambula sheki molo makaya ni matika ya fa makaya no kam slash ni ngo ga ni na no dingo ba fa ada sara bodo ba bule machi de grupo ni sigma on verno o de grupo mun sigma on verno o de ka on nakana am kayo wala o ta ambla ga segi ka bama dua ka shi bora betrema na ayo sakle je strata du klebe fe ata dugu kɛ ka fɛ ata dugu kɔrɔ fɛ a bɛɛ sakile ka taa kɛ dɔrɔn banna n'o tɛ sirate ma kɛ ka furu kɔnɔna e ka kɛmɛ i bɛ so kɔnɔ toujours waati b'a ci ma seli de bɛ seli da taasiri an bɛ tile an bɛ si ɲɔgɔn ya banna fo tiya. jariwala tigilama minnu kɛlen bɛ ka daga sigi aw dala yen nɔ u yɔrɔ dɔnnen don wa. u yɔrɔ dɔnnen don u b'a ni tile bɛ kɛ hali bi an minnu lakanabaw fɛ u ka lagɛ ka angolomagɛn ni sɔngɔ ka angolomagɛn ɲɛjɛsi ninnu bɔli an dara ani baloko ne ko tiɲɛ kɔni na hali ne y'u gɛnna ka taa bɔ an da bɛɛ bɔ t'an bolo bɛ kɛ sisi fɔ t'an ye. on da kɔrɔ an musɛnyɔrɔ mɔgɔw de foyi t'an bolo yan bilen kama a ji ka dun foyi bɛɛ bɔra. an balo den k'a fɔ ni tun ye dugulama dɔw ka ɲi sɔmɔnɔ a filɛ kɛrɛnkɛrɛnna ŋɔnɛbugu ale marabolo kɔnɔ na masina mara don an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ ka ta jamana ɲɛmaw fɛ ka se ka dɛmɛya ta ka ɲɛ sumanɔ tɛ u mɛnnen bɛ kule la nin waleya in kɔnɔ na min alimami yɛrɛ ye ka taa se maa wɛrɛw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kolosuma ni ka nati n'an bɔra ye min ye ka k'a fɔ kɔlɔnjɛba ale marabolo kɔnɔ yɔrɔ min n'a wele ko tɔnge an balo den k'a fɔ yɔrɔw la ko wulikajɔ kɛra dɔgɔfɔnya in kɔnɔ na su dɔ yira su min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɔbɔkɛ dɔ ale kɔni su yira dɔw ko siniwaw de y'a fa k'a sɔrɔ kunnafoniw na ko siniwaw ma fa ko baara dɔ de bɛ ka kɛ k'u bɛ to ka den de ka taa i ka dɔn k'a fɔ o sanu ka taa o nɔfɛ k'o de kɔni kɛra so ye dingɛ dɔ bɛ yan na kɛ u gɛrɛnna mun kɛ a bolila ka don dingɛ dɔ kɔnɔ na o na kɛ sababu ye fo ka se ka kɛ a ni kasara sababu ye yaasa ka nin perewatigɛ d'a ma an cakɛɲɔgɔn min bɛ kɔlɔnjɛba n'o ye mamadu tarawele ale wulila k'i jɔ ka taa yɔrɔ in yɛrɛ ka taa maire ɲininka maire ye kuma min fɔ a ye an ka lamɛn. ne tɔgɔ ye Usmane Ouattara ne de ye Furu commune maire ye ne dɔn b'a la siniwaw ma ɲɔgɔnba ani siniwaw yɛrɛ ma surunya ɲɔgɔn na komi siniwaw bɛ sanu bɔra yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ dɛn ka na n'u ka appareil détecteur ye bon u ma yamaruya u ka yala yɔrɔ nin na siniwaw yɛrɛ ye gendarmew bila gendarmew bɛ yɔrɔ nin kɔlɔsi gendarmew bɛ sara a kama mais n'u ye agent dɔw ye u bɛ boli ni bolibaatɔ torotora ka jigi dingɛ kɔnɔ siniwaw nɔ tɛ dɛ ni siniwaw yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye siniwaw yɛrɛ tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la d'habitude n'olu bɛ sanu bɔ u bɛ baara kɛ ka yɔrɔ lakana caman bɛ ka u ka pitiw kɛ cogo n'u bɛ na sanu bɔ u bɛ bɔgɔ sen ka tintin wuli ka yɔrɔ lamini cogo min na nin
appareil où natale le tingi nous quand au lieu de bien yele fait nous quand et c'est très dangereux parce que à cas nous chama de bien faire 600 ré tabakroni ani chama ré minna à 21 ans donc on est bara la charia parce que le préfet de Kolangeba, la gendarmerie de Kolangeba, le sous-préfet de Kadiana ils sont tous au courant donc on est bara kala yamara qu'on nous te doka bara la kuma bene be le fongo tant que bara be ka kayero dola officiellement jamana ba ala kolo doka bara ningo amani ma fonga deum benyana ma fonga domo benyana fini sur la tuma dans l'année était intervenu bon nini kasara nyon nana ça fait une perte pour la famille bon beta bara mogoma alors que en cas jatimna nini soro dama electe oui embargo mi siga yɛrɛ kan san tiɲɛna an nana kiri ko kun bɛ gɛlɛya dɛ mais an fana ka se ka se an ka mɔgɔw la lakana sira la an balɔden k'a fɔ ni tun mɛri Usman Ouattara ni tun y'ale kan ye yɔrɔ in maa min ye ɲininkali k'a la an cakɛɲɔgɔn min bɛ Kɔlɔnjɛba an y'ale bila ka taa kɛnɛ kan Mamadu Tarawele ale de ye ɲininkali k'a la a fɔra cogo min na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ faamuyali ka se ka bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka to Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔ hali bi yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Ngolocɛna ale mara kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ cɛ fila minnu bɛɛ lajɛlen fa kelen nka u tɛ ba kelen k'olu de kɔni kɛlɛla dugukolo nɔfɛ Burama o ye kɔrɔkɛ ye a dɔgɔkɛ Kasimu an b'a la k'a fɔ fo a kɛra sɔrɔ ye kɔrɔkɛ ye dɔgɔkɛ ni ka se k'a fa kɔrɔkɛ sera ka kɛ sɔrɔ ye ni ka dɔgɔcɛ ka se k'ale kɔni bonya nin na o min kɛra yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma u ka maire n'i y'a sɔrɔ tali ka Mori Kulibali an y'ale sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale b'an bolo an ka lamɛn. N tɔgɔ ye Mori jamu ye Kulibali n ka commune ye Ngolojana ye a bɛ Kɔlɔnjɛba cercle kɔnɔ. Monsieur le maire an ye kunnafoni sɔrɔ ko a ka mara kɔnɔ la ko dugukolo ko man ka kɛra sɔrɔ ye ko fɔ dɔ ye dɔ kasara nin na a ko kɛra cogo di. Ablaye Kulibali ni kasara nin ye anw sɔrɔ a kɛra fɛn ye bon ni min ye anw bɛɛ dabaliba parce que situation bɛ yen a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ anw fɛ yen kasara kɛra dugu min na o ye mafɛlɛ de lundi tilegan fɛ cɛkɔrɔba dɔ a denw bilara ɲɔgɔn na mais mankan kɛra fɛn min nɔfɛ n'o bɛ se ka fɔ o ye sɔmɔ de mais mankan nin bɛ senna a bɛ san yirika bɔ an yɛrɛ ye sigi ka fɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a jira k'a fɔ u ka dugukolo mankan a ka dabila ka bɔ mara kɔnɔ u sɔnna an ka delili ma ka mankan fɔ ka ban mais o bɛɛ ka sanko n'o ye 2021 kamalen kelen min nin n'a ye fagali kɛ a tɔgɔ ye Burama Kulibali a ye kamalen min faga nin ye kamalen tɔgɔ ye ko Kasimu Kulibali u bɛɛ de fala mais u tɛ ba kelen Kasimu ta kɔrɔmamɔgɔ o de bɛ kamere nin ko Dirisa Kulibali ye Kasimu nin bɔ taxi boli la Bamakɔ ka bila ka na samiya nin na k'a kana sɔmɔ ladilan parce que mankan min tun bɛ yen o fɔra ka ban ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ an si tun finta kan k'a fɔ ko mankan bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bilen ntɛnɛn n'o Kasimu ale nana ka bɔ foro kɔnɔ ni sɔmɔ bɔrɔ kelen ka na o bila so kɔnɔ a ye 14 heures seli fana seli a bɔra k'a fɔ k'a taa foro kɔnɔ a taara foro kɔnɔ kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ la ye Birama de da de ye nin fɔ parce que mɔgɔ si t'u seere yen bilen ni ala yɛrɛ tɛ u mɔgɔ fila Birama de ye min na kali anw ye k'a fɔ ko Kasimu taara ale sɔrɔ foro kɔnɔ ye ko Kasimu ko ale ma ko Birama e y'an ka sɔmɔ sonya ko kana ka sɔmɔ sonya kumaw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko Kasimu ko Birama ma ko ne bɛ faga ɲina ko a ye marifa bɔ n'o ye pisolini ye ka pisolini ɲɛ kelen kɛ ale la n'o ye Burama ye. O ye kɔrɔkɛ ye wa o ye dɔgɔnin de ye. O ye kɔrɔkɛ ye Burama ye. Dɔgɔnin Kasimu de ye marifa bɔ k'o ɲɛsin a kɔrɔkɛ Burama la ka ɲɛ kelen k'o la wa. Dɔgɔnin Kasimu ye marifa bɔ k'o ɲɛ kelen kɛ Burama la. Ne taara Burama filɛ gendarmerie la kunun n y'a ye k'a fɔ marifakisɛ da dɔ bɛ a numanfɛ kaba la. Bon dɔ fana bɛ a senda la tɔmutɔmu kɔni bɛ yen marifa de don wa fɛn min don ala de b'a dɔn se ka lemuru tigɛ o kan n ye Burama de ɲininka Burama de ye o fɔ n ye k'ale k'a ma a ka sabari Burama ka fɔ la ale yɛrɛ kinirisi ka Kasimu deli a ka sabari ko Kasimu ma sɔn a ye marifa ɲɛ kelen min kɛ ale la bon ka tila ka dabakala ta o ɲɛ fila bɔ ale bɛnkɛ na ale wulila min kɛ dɔrɔn ale wulila ni Kasimu ye ka Kasimu ka dabakala ta a yɛrɛ ka fɔ la a y'i jɔ Kasimu na ka gosi ni dabakala i bɛ gosili yɛrɛ min fɔ ka kun a yɛrɛ Burama kelen in fana tagamana ka bɔ foro kɔnɔ ka n'i jɔ facɛma ma ko ale ni Kasimu bilara ɲɔgɔn na ale ye dabakala kɛ ka Kasimu faga a yɛrɛ wulila ka na fɔ u facɛ ɲɛna n'o ye Yaya Kulibali ye a wulila ka taa dugutigiso la o la sisan ka taa kuma ɲɛfɔ dugutigi ye o fana ye ci bila merilakaw ma an taara gendarmerie la gendarmew wulila o la sisan ka na u nɔfɛ u nana Burama minɛ ka taa ni Burama ye an fana ye miliciens bila u taara ka taa Kasimu lajɛ ka taa ye réellement Kasimu sara
yamu fana ye sira de k'a fɔ an ka suturali kɛ an fana ye suturali kɛ Burama kɔni bɛ yaramu kɔni ka bolo kan bi a y'anw bila misi la kosɛbɛ foro nin ye u fa ka foro de don mais u tɛ ka se ka bɛn fa de taara foro tila u ni ɲɔgɔn cɛ foro tilalen kɔrɔ kɔ Burama de ko ale ta ɲiga min bɛ o ka dɔgɔn ale ti jɛ ni o ye a y'a dɔgɔnin de faga u tɛ bala mais u bɛ fa kelen bɛɛ ye wolo fa kelen de sigika fɔ de natila u ni ɲɔgɔn cɛ o y'a jira k'a fɔ u bɛɛ ta bana nin n'a ɲɔgɔnna nana la fana a balila anw bɛɛ lajɛlen na Abdoulaye Kulubali ka ɲini population bɛɛ lajɛlen fɛ tiɲɛni yɛrɛ la an ka fɛn dɔ lajɛ an ka segin an kɔ an ka tabiya kɔrɔ minnu bɛ yan an nana sɔrɔ an faw bɛ cogoya min na an ka kow tɛmɛ o tɛmɛ cogoya siraw fɛ o de nafa de ka bon kosɛbɛ sinon n'a kɛra k'a fɔ waati bɛɛ adamadenw bɛ ɲɔgɔn na ko dugukoloko kɛlɛ vraiment a bɛ mɔgɔ bila yɔrɔ la bɔn ni min bɛ anw yɛrɛ mɛrilakaw sɛgɛn fo k'a dama tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn hakili ɲuman ye yarabi ala k'o d'a ma an ka fɛn bɛɛ la Mori Kulubali ni tun y'ale kan ye yɔrɔ in mɛri a fɔra cogo min na an ka dɔ dugukolo an bɛ kɛlɛ ka nɔfɛ sibiriɲɛ kelen an bɛɛ kelen-kelenna da yɔrɔ de y'a nɔfɛ dɔw kɔni i kɛra olu kɛlen bɛ k'o caman ba de walima ka kɛlɛw ka nɔfɛ k'a sɔrɔ i bɛ kɛlɛ la nɔfɛ i bɛ se ka taa sisan ka bɔ a kɔrɔ an si tɛ miiri nin na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min i ka dɔn k'a fɔ ozone o tɛ dɔ ye dɛ minnu bɛ yɔrɔw fura ka sirabaw n'i y'a sɔrɔ ne ka se k'olu saniya yɔrɔw la bɔlɔmɔlɔw kɔnɔ na olu kɔni ko gɛlɛyaba de b'u kan k'u ka sara kalo 2 bonyanko ɲɛ tɛ ka da i ka dɔn ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o la maa duma fɛn min sɔrɔ i kɔrɔmuso ka kɔɲɔ sen fɛ o ka bɔ i kunna o ye gɛlɛmanba ye dɛ u ye wulikajɔ k'a sen fɛ an k'u yɛrɛ lamɛn Awa Jara ozone Mali sarake gɛlɛya de b'an kan o de y'a to an bɔra an b'an ka problème fɔ mɔgɔw ɲɛna o de y'an bɔkun ye parce que an ye kalo 2 sɔrɔ an ma sara an 2 sabanan na bon ɲɛmɔgɔw ma fɛn fɔ an ye u ti ka kuma an tɛ ɲɛ dɔn a la an fɛnɛ ko musow ka don na an k'a lajɛ an ka bɔ an ka na an yira mun b'an kan o ka dɔn wa an ka sara bɛ ka taa hectare la a ti ka di an dun an bɛ baara in na a ma nɔgɔn wa fɛn fɛn bɛ baara in na n'i y'a muso fɛn fɛn jɔ 100 sara la a si n'a cɛ tɛ yen nɔ ko mun b'a halala du kɔnɔ a ti tɛmɛ mɔgɔ 10 k'a tɔ 90 a si t'a halala du kɔnɔ an bɛ débrouiller de la an b'an cɛw dɛmɛ n'a fɔra k'e b'o la denmisɛnninw bɛ kalan na kalo 2 e tɛ sara a kuma tɛ fɔ an n'a bɛ kɛ fɛnɛ tuguni ni u bɛna di fɛnɛ tuguni u bɛ kelen de d'i ma o b'a sɔrɔ walijuru b'i la an bɔkun de asimi u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ ozoni musow la quoi n'an ka mɔgɔ fɛnɛ accident sɔrɔ bon olu fɛnɛ kan ka wari min di o accident tɔ ma k'a dɛmɛ o sɔrɔli o ye problème ye tiɲɛ na ni faamaw sera k'u kɔfilɛ n'a bɛ diya an ye dɛ parce que an bɛ tile la an bɛ baara la baara in ka di an ye dɛ manamana ko an tɛ ala de la an k'o kɛ ne bɛ baara kɛ ozone de la anw bɛ ozone na bi nin y'a san joli gɛlɛya min b'an kan ozone na an yɛrɛ de b'a dɔn syndicat b'an bolo superviseur b'an bolo an mana problème sɔrɔ an dugumamɔgɔw tɛ ɲɛda ko la an tɛ explication y'a la prime de sigi n'o y'an bɛ gitɔrɔn min kan o t'an bolo problème mana an sɔrɔ gitɔrɔn sanfɛ sisan an bɛ bana an cɛw an n'an ka famille de b'an furakɛ wa n'i ye kalo 2 kalo 3 kɛ i ma yɛlɛ gitɔrɔn sanfɛ k'o bana t'i la u bɛ tila k'i tɔgɔ bɔ lisi la an kɔni b'a ɲini jamana mɔgɔw fɛ se t'anw ye dɛ n'i y'a ye an bɛ se gitɔrɔn kɔni sanfɛ k'an bɛ taa baara kɛ o kɔrɔ de se t'an ye fɛn t'an bolo an ka denmisɛnninw b'an bolo an kɔni b'a ɲini u fɛ se t'an ye u k'a kɛ ala kama Asim n'a ka jama ani an bɛ interne min kɔnɔ yan nɔ a n'o ɲɛmɔgɔ u k'an dɛmɛ ala n'a kira yɛrɛ de kama parce que baara in ka d'an ye kalo 2 fɔlɔ u bɛ yen nɔ hali sini an b'o sara sɔrɔ u y'an bila ka taa gɛrɛfu la an taara gɛrɛfu la k'u b'o sara d'an ma f'an filɛ yɔrɔ na u ni ɲɛmɔgɔw bɛnna la u y'o wari sɔrɔ an filɛ yɔrɔ min na an dugumamɔgɔ hali dɔrɔmɛ 1 an m'a sɔrɔ a la an filɛ baara la n ko tuguni an donnen filɛ an kalo 3nan na dɔrɔmɛ 1 ozone mɔgɔw m'a sɔrɔ an b'an kalo 3nan de la nin an kɔni b'a ɲini u ka ozone lajɛ o de kɔni ka d'an ye an b'a lɔn k'a fɔ mɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ miɲɛ ye kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka se k'u dɛmɛ k'u bulu k'a kɛ kɔnɔ na o y'a kunba de ala k'u hakili sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye embargo sigilen an ka jamana kan kalo 2 o dafara an b'a lɔn k'a fɔ kununko min kɛra yalima baaraw bɛ cogo jumɛn de la bi na jago a kow bɛ cogo di jagokɛla minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ wulikajɔw kɛ minɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka na k'a sɔrɔ olu tɛ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya in kɔnɔna na jagokɛlaw ka tɔn min bɛ yen n'i y'a sena Mali ye o secrétaire général n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sulemani Konate ni bɛ yɛlɛ k'ale ma ba kɔrɔ ale b'a ɲɛfɔ an ye ko in bɛ cogo di an ka lamɛn embargo in daminɛli kalo 2 ye bi gɛlɛya minnu b'an kan o ye an ka minɛnw embargo in y'a sɔrɔ an ka minɛn minnu bɛ pɔriw la i n'a fɔ Dakar ani Côte d'Ivoire ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ embargo in kɔnɔna la ni pɔriw an ka minɛnw b'o o pɔri ninnu na donc o gɛlɛya b'an kan mais
an sigilen don ni a ye depuis embargo don fɔlɔ an y'a fɔ ko an ka minɛnw dɔw bɛ pɔriw la dɔw bɛ sira la ka na a pɔriw la mais an jɛlen don n'a ye embargo in bɛ wagati min ta pour que Mali ka se ka kɛ a yɛrɛ ye Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya a na an danbe o ka segin an ma qui nous revient de droit donc o de la commerçants a degun bɛ an kan ni an ka minɛnw bɛ sira fɛ pɔriw la ani minɛn ninnu tɛ ka se ka na mais an jɛlen don n'a ye fɔ le temps nécessaire wagati min bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ n'o ye minɛnw nacogo wɛrɛw ye k'a da i n'a fɔ Moritani pɔri ani Laginɛ pɔri an yɛlɛmana o pɔriw de kan sisan an ka minɛnw bɛ ka na olu siraw fɛ dɔw yɛrɛ ka minɛnw donna yan embargo daminɛli ni sisan cɛ minnu y'u ka minɛnw bila Laginɛ fɛ ou bien Moritani fɛ o minɛnw commencera ka don Mali la yan déjà donc an y'a fɔ depuis a daminɛ n ko embargo in gɛlɛya tɛ anw maliyɛn denw kelen kan port fɛn fɛn bɛ yen ni an ka minɛnw bɛ n'a fɛ a gɛlɛya bɛ olu jamanadenw fana kan parce que an ka sɔrɔw sirilen don ɲɔgɔn na olu ka jamanadenw fana caman de bɛ yen minnu bɛ balo Mali transit ninnu na transit min bɛ k'u ka jamanaw kan ka na n'a minɛn ye Mali la olu ka jamanadenw fana caman bɛ yen minnu bɛ balo o la a daminɛ minnu bɛ baara kɛ port kɔnɔ minnu bɛ transitiw kɛ minnu ye transporteurs ye donc a gɛlɛya bɛ an maliyɛnw kan cogo min a gɛlɛya bɛ CEDEAO yɛrɛ jamanaw kan o cogo la jamanadenw kan o cogo la donc ka mun fɔ jagokɛlaw ye hali bi an ka muɲu an ka degun in an ka ku jamana in kama an ka hɔrɔnya n'an danbe fo de ka segin an ma parce que jamana tɛ se ka to maafɛmaaya la. an baladan k'a fɔ ni tun ye Sulemani Konate Bakɔrɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Adama Tanja ale yɛrɛ bɛ baara in a bɛ ka kɛ olu fɛ kɛcogo jumɛn de kɔnɔna na an k'a lamɛn. Bon, embargo daminɛ ni sisan cɛ kɔni daminɛ nin tun ka fisa parce que o y'a sɔrɔ disposition dɔ tun talen don au niveau des importations mais aller jusqu'à 1-2 mois maintenant difficulté vraiment bɛ ka commencer ka sentir. Bon, difficulté fɔlɔ ye mun ye o ye conteneur ko c'est à dire que fɔlɔ ni tun bɛ minɛn na ten gɛlɛyaba tun t'a la i tun bɛ minɛn charger minɛn bɛ na se Dakar wala i b'i ka transit kɛ minɛn bɛ don ka na Bamakɔ a bɛ déchargement kɛ a bɛ feere daminɛ maintenant sisan compagnie maritime nana commencer ka gɛlɛyaw don a la u b'a exiger an kan f'an ka dépôt de kɛ sisan caution dɔ déposer mun b'a to conteneur bɛ se ka charger puis n'u nana u ka conteneur bɛ segin u ma cogoya min na donc o gɛlɛya fɔlɔ bɛ yen sisan o yɛrɛ ye gɛlɛya belebele sisan o daminɛna kɔsani na a filanan fana min ye o ye transfert ko ye banquiw la parce que an b'an ka fournisseurs sara ni transfert bancaire de maintenant banque la devise sɔrɔli ka gɛlɛn bon fɔlɔ ni transfert min kan ka dɔgɔkun kelen ta sisan o bɛ taa fɔ dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 la donc o ye gɛlɛya filanan ye bon sabanan fana ye min ye minɛn yɛrɛ laseli Dakar port ni comme an caman baara kɛ ni Dakar port de ka caya bon n'an ka minɛnw sera yen a bɛ traîner le temps que yen ko manutention ko ka ban k'a fɔ i bɛ chargement kɛ ka na bon o bɛɛ bɛ na ni gɛlɛya bon ni minɛn dun commencera ka manquer o de bɛ na ni gɛlɛya ni fɛnw ye prix ko ni fɛnw na donc o ye gɛlɛya sabanan ye bon disposition minnu kɔni talen don an ka fournisseurs fan fɛ an kɛlen ka engagement ni fɛnw d'u ma commande kana jɔ bon n'an ye commande bila ka taa délai d'exécution u k'u jija u ka an ka minɛnw caman o délai kɔnɔna la bon prix ko fan fɛ fana gɛlɛya min don a bɛ maliyɛn bɛɛ de touché donc an t'a fɔ k'an bɛ minɛnw prix gɛlɛya k'a fɔ k'an bɛ tɔnɔ ɲini a kan mun bɛ na ni dɔ fara gɛlɛya kan non o t'an ka intention ye intention fɔlɔ ye min ye pour que o gɛlɛya ninnu an bɛɛ ka se ka kun ɲɔgɔn fɛ et puis difficulté kana ye au niveau de la population o de y'an bɛɛ ka laɲini ye donc an fana bɛ welekan bila ka se famalakaw ma u k'u hakili to droit de douane na ani transport côté fana parce que n'olu nɔgɔyara o b'a to minɛn prix ni fɛnw tɛ gɛlɛya kosɛbɛ. an baladan k'a fɔ Adama Tanja ni tun y'ale kɛ u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn nɔgɔyada u bɛ na cogo min na ne k'an ka jamana bila basigi minɛn kɔnɔna na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko ICAP an baladan k'a fɔ n'o ɲɛmaa ye Ndɔma Ablayi Kulubali ye dɔgɔfuranya tɛmɛnen in na ale tun minɛna o kɔni kɛra kunnafoni caman cari la fo maa caman y'a yɛrɛ k'a fɔ ko anw yɛrɛ de kan don ko anw yɛrɛ de minɛna o min minɛna n'a tun bɛ ka dɔn k'a fɔ bolokan k'i ka dɔn k'a labilala ale taara ka taa furakɛli la o kɛra waati min na a ye furakɛli sira ta ka taa jamana kɔ kan o kɔni kɛlen ko kunnafoni sira dɔw fɛ k'a fɔra k'a bolila a ka kulu kɔnɔna na secrétaire général n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mohamed Keita la ale bɛ baara yɛrɛ ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An y'a mɛn bɔlɔlɔ siraw la an y'a mɛn journaux kɔnɔna la bi k'a fɔ an ka président n'o ye Ablayi Kulubali ye k'a taara sigi jamana wɛrɛ la a y'an tɔɔrɔ parce que ne hakili la journaliste ka baara de ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ka s'a sun kɔrɔ k'a ɲini k'a ɲɛdɔn yanni ka se ka kuma kan. Ablayi Kulubali ma taa exil la a ma taa sigi jamana wɛrɛ Ablayi Kulubali taara kɔfɛ pour que a ka se ka a furakɛ parce que a bananen de kun don donc a bananen de kun don a y'a kanu ka taa a yɛrɛ furakɛ jamana kɔ kan
donc ani k'a fɔ k'a taara sigi jamana wɛrɛ la o tɛ. Ablaye Kulubali en tout cas Ablaye Kulubali bɛ jamana kɔ kan n'o ye États-Unis jamana ye o y'a sigiyɔrɔ ye ka combiner o y'a sigiyɔrɔ ye. Donc ni semaine yɛrɛ kɔnɔna la Ablaye Kulubali tun kan ka taga États-Unis a tun kan ka retourner États-Unis. A nana Mali la yan nɔ c'était juste pour 1 mois de congé mais a ye jamana taacogo ye a ye kow taacogo ye maliden ɲuman don fasoden ɲuman don parti politique ɲɛmɔgɔ don an bɛ kɛlɛ mun na a y'a kanu ka waatinin dɔ fara a ka congé kan yaasa a bɛ se ka a seko a wasa don a ko la cogo min na. Donc o de y'a to Ablaye Kulubali yɛrɛ ye nin bɛɛ sɔrɔ Mali la bi mais ka da an lamɛnbaga bɛɛ kulo kan ka da maliyɛn bɛɛ kulo kan Ablaye Kulubali ma taa sigi jamana wɛrɛ la. Ablaye Kulubali sigilen don États-Unis précisément a sigilen don États-Unis donc a taara kɛrɛfɛ jamana na ka taa a furakɛ parce que a ka hakilina la n'a bɛ yen a bɛ se ka furakɛ cogo ɲuman na a bɛ se ka furakɛ lakana kɔnɔna la ka tɛmɛ n'a bɛ Mali kɔnɔna kan. O hakilila de y'a to Ablaye Kulubali taara ka taa a furakɛ. Ni Ala sɔnna ma sini kɛnɛ ma Ablaye Kulubali n'a nɔgɔyara ka fɔ ko nɔgɔya kɛra Ablaye Kulubali bɛ segin ka na a faso la parce que foyi m'a bɔ a faso la foyi t'a kan a faso la n'a bɛ se ka a faso bila. Donc a ma ko kɛ faso kɔnɔna la min b'a to a bɛ se ka waleya kɛ mun b'a to a bɛ se ka faso bila. Donc n'i ye ko de kɛ a bɛ fɔ k'i bolila i taara sigi yɔrɔ wɛrɛ mais ko de kɛra a la pour sa propre sécurité a ka lakana a yɛrɛ ka lakana kama ani lakana kama ni a y'a décider k'a fɔ ko a bɛ se ka furakɛli sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min a bɛ se k'a kɛ basigi kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔna la n hakili la o y'a ka droit ye o y'a ka hakɛ ye ka to o kɛ. Donc o de tun b'an fɛ k'a fɔ jama ɲɛna. An baladan k'a fɔ Mohamed Keita y'a fɔ cogo min na ko n'i y'a sɔrɔ sɔnni an k'u bila an ka ko ɲɛɲini k'an tɛgɛ da kisɛ kan k'o y'a kunba de ni sen fɛ kuma caman fɔra an yɛrɛ ma maa caman ye weleli kɛ an kanuba dɔw bɛ yen minnu ma se ka dumuni kɛ k'a fɔra k'Ablaye Kulubali ko wa ko anw ko don dɔw bɛ ka fɔ réseau kan k'anw yɛrɛ de don an bɛ fɛn min fɔ an ka ko ɲɛɲini ni Ala sɔnna ma n'o kɛra an bɛ fɛn minnu fɔ a tɛ tila ka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ k'a kɔfɛ k'a fɔ ko maa b'a fɔ ko an ye min fɔ ko sababa tɛ nka n y'a fɔ cogo min na ni n y'a sɔrɔ ten n b'a fɔ ten a caman bɛ yen e ka dɔn i na kuma caman fɔ min ye fu ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka baaraw bila ɲɛɲini minɛn kɔnɔna na n'an bɔra ye min ye mars kalo tile 8 n'o sera diɲɛ sɛgɛrɛni kɔnɔna na musolakaw tɔgɔla don bɛ o kɔnɔna na kalo yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kumantukaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ muso cɛsirilenba dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ bannen na an ka kunnafoni so minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ radio so min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dakan ye o maaw taara ale fɛ ka ɲininkali k'a la a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne ye madame Sangare Bana Jakite ne bɛ fini feere kɛ n bɛ sɛnɛ fana kɛ ye anw musow ka don ye o y'a tɔgɔ ye ko cɛsiri ne b'a ɲini balimamusow fɛ an k'an cɛsiri ani cɛw bɛɛ an bɛɛ bɛ se ka baara kelen kɛ mais k'a fɔ ko ani cɛw ye kelen ye o k'an kana cɛw bonya o tɛ quoi donc an b'an cɛsiri cɛw bɛ se ka min kɛ anw musow yɛrɛ fana bɛ se k'o kɛ donc ka cɛw dɛmɛ cɛw fana b'an dɛmɛ donc ne b'a ɲini balimamusow fɛ bɛɛ k'i cɛsiri ka baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la n'i y'a ye an ye bidon nin sɔrɔ an balimamuso dɔw de wulila ka cɛsiri kɛ ka bidon ɲini anw musow ye quoi donc o la an b'olu fo k'an ka togodalamusow foli belebeleba ye olu ta ye togodalamuso ko t'a la dugubakɔnɔmuso ko t'a la muso tɔgɔ ye ko cɛsiri an bɛɛ k'an cɛsiri ka baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la donc bi anw ka don ye an bɛ bɔ ka diɲɛ muso bɛɛ fo Ala ka san wɛrɛ ta yira an na Ala k'an ka jamana kolo suma Ala ka san wɛrɛ min b'a si yira an kɛnɛ la. An baladan k'a fɔ ba ne y'a fɔ cogo min na ka bɔ kumantukaw fɛ jamana in yarabi Ala k'a kolo suma n'an bɔra ye kunungo mɛnɛkura sugu la kuluju la a ko ma tulo tigɛ dɛ k'u sɔn kɛ ko i ka dɔn ko wulikɛjɔ kelen bɛ e ka dɔn maa dɔ fɛ n'i y'a sɔrɔ fɔcogo la k'o tigi nana bɛ k'a fɔ ko yɔrɔ in y'a ta ya kuma tun bɛ sen na kunungo finitigilakaw nana yɔrɔ in kɔni u bɛna maaw gɛn ka bɔ i kan yɔrɔ in kɔni ka se k'a kɛ a i ka dɔn a fɔlen bɛ cogo min na maa min k'o tara ko nin kɛra gɛlɛyaba ye a sen fɛ min ye sugulamɔgɔ ninnu an b'a ladan k'a fɔ Sangare Mumin ka taa se Salimata Keita ma olu b'u ka hakilaw da sen fɛ an k'u lamɛn. Ne bɛ min fɔ Mali faamaw ni su Mali waritigiw ni su halisa Mali waritigiw ma kunu Mali faamaw ma kunu ka da mun kan anw hakɛ min bɛ yan nɔ nin n'a fɔra k'anw ka wuli ko mɔgɔ kelen bɛɛ ka intérêt kosɔn cɛ ni Ala ka o ye ne dabali ban dɛ mɔgɔ kelen bɛɛ mɔgɔ ba yirika bɛ yan ka na mɔgɔ kelen k'o ta k'o k'a ta ye o tuma anw tɛ jamanaden ye wa cɛ ni Ala ka o yɔrɔ y'anw kɔnɔ gan dɛ taga yɔrɔ tɛ anw bolo hali bi sɔgɔmada in na fɛn o fɛn kan ka feere min kɛ k'a ka denbaya balo o bɛɛ cɛnnen filɛ nin ye y'a dɔn o fana man ɲi sa o tuma n'a fɔra ko jamana ka taa ɲɛfɛ
negla fantaw ne jamana taga ɲɛfɛ sinon faamaw tɛ o n'i y'a mɛn ko faamaw ko fantaw de don n'i y'a mɛn ko faamaw fantaw de don an bɛɛ tagala ye ɲɔgɔn ye mais an ka ko k'a kɛcogo la o de ka ɲi olu ma o ka ɲi anw yɛrɛ fana ma sinon n'a kɛra kɛcogo dɔ la sisan n'a kɛra bilisa ɲagami ala k'an kisi ala k'an taga an bɛ ala deli a kana k'o ye mais a bɛ ka taa yɔrɔ min na nin a kun ye n bɛ bilisa ɲagami kan dɛ an bɛ ala deli a kana kɛ ten min kɔni b'anw fɛ u k'a kɛ ala kama u k'an ka yɔrɔ to an bolo an k'an ka denbaya balo ne yɛrɛ bɛ bɔ masigi nin ye ne kalo jɔlen yan n bɛ n ka denbaya balo la yɛrɛ n si jɛlen don dɛ hali n'a ye tasi jɔ k'a fɔ k'a ka yɔrɔ k'a bɛ to a bolo walahi hali n'an sara an denw b'an pilasi ta hali n'a ye tasi wuli a kɔnɔ an b'a kari an kɔni an b'o f'u ɲɛna k'aw bila n'ala sɔnna n'an ka minɛn bɔra taa yɔrɔ kɔni t'an na parce que taa yɔrɔ ta anw n'an burusi kɔnɔmɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka na kulu ni ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn k'an fara ɲɔgɔn kan k'a sigi n'a fɔra ko k'an bolo fɛnw nabɔ taa yɔrɔ kɔni t'an bolo dɛ an kɔni bɛ yan n'o tɛ ninnu yɛrɛ bɛ yan gendarme min nalen nin ayi kɔni i nana wari de kama n'u sera yan n'o tɛ u yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ ye min ye a man d'u yɛrɛ ye mais tant que ka patron saralen don o de ye olu ci olu fana b'o baara de la an fɛ yan bon ne kɔni bɛ min fɔ jamana mɔgɔw k'i hakili to jamana la jamanaden bɛɛ lajɛlen faama n'a fantan parce que an bɛ se k'a fɔ Lamini Kulubali ye jadisi dɔ ye bon a ye mɔgɔ minnu fana bila ka na an bɛ se k'a fɔ olu ye jadisi ye parce que depuis Musa tile fo sisan an bɛ yɔrɔ la foyi ma kɛ anw ka yɔrɔ la bon mɔgɔ mana an sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ na aw b'an ka yɔrɔ la k'a fɔ k'a ta ye yɔrɔ ye an san 40 kɔ de yan Musa y'a ka fanga kɛ Musa ma s'a ma ATT y'a ta k'a ma s'a ma Alifa Umaru y'a ta a ma s'a ma i bɛ ka fanga nin kɔnɔna na nin ko de nana ɲagami ka bi kan donc k'i hakili t'u la parce que an bɛ Lamini Kulubali an tɛ Lamini Kulubali fɛn wɛrɛ ye an bɛ Lamini Kulubali jadisi de ye an b'a jate ka kɛ jadisi ye parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana sumali fɛ i bɛ fara fantanw na mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana sumali fɛ adamaden i b'i hakili to i yɛrɛ la faamaw ka hakɛ to n'u bɛ wuli ka taa yɔrɔ min na u ka tiɲɛ ni nkalon ɲini k'a bɔ ɲɔgɔn na n'u ye tiɲɛ ni nkalon ɲini k'a bɔ ɲɔgɔn na donc a bɛ dɔn mais ka taa kɛ dɔrɔn waritigi min mana taa wari di dɔrɔn ka na fantanw dégager ka bɔ yen a man ɲi jamana ma dɛ ne kɔni ne b'o f'u ɲɛna an balona k'a fɔ nin tun ye Mumini Sangare ka se Selemata Keyita ma o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkulu yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Cissé la ale yɛrɛ y'a ka dusumakasa yira ko in senfɛ kosɛbɛ an ka lamɛn kɛnɛ min ka kɛnɛ ɲuman tɛ an b'o de fɔ jamana ko in na kɛnɛ ɲuman tɛ ka d'a kan ni diɲɛ yɔrɔ bɛɛ changera ni i ka yɔrɔ ma changer i tɛ se k'a fɔ ko jamana jɛra n'i y'a mɛn bɛɛ ka mɛn i sigiyɔrɔ la min sigilen bɛ ndigɛso da la o ko tɛ dɛ ATT tile la ka na bila bi la an ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ an y'a ye an bɛ se k'a fɔ o ɲangata a n'o tɔɲɔni o de yɛlɛnna jamana in kan foyi ma jamana in kalaya ni tɔɲɔni tɛ wa an kɔntana k'a fɔ tɔɲɔni dɔ bɛna bɔ a la ka d'a kan fɛn dɔ bɛ a tɛ se ka kɛ mais an ɲɛ b'a la o fɛn o dɔ bi ka kɛ bi ni ma miiri k'a fɔ jamana in kɔnɔ an bi degere min na bi an jugu bi ka an lamini CEDEAO fan fɛ wallahi Bamakɔ kun bi wili ka da mun kan an tɛ se k'a faamuya mɔgɔ kana tilegan fɛ ka na sugu parti dɔ san ka taa papiyew dilan tribunal la ka na ko y'ale fakiɲɛ ye an tɛ se ka da o la o se ka faamuya cogo di c'est à dire ni n ci bila président ma n'o ye Assimi ani Shogel u bi ka min fɔ France la ani u bi ka min fɔ Union africaine na ani u bi ka min fɔ CEDEAO la wallahi ni kɔnɔna in ma nettoyer fu de don parce que jamanadenw de b'u kɔ ne min bi ka ni jɔyɔrɔ dɔnnen don Mali kɔnɔ fɛn dogolen tɛ an ta ti politiki ko ye jama min b'an kɔ cɛ si ti kuma dugu in kɔnɔ k'o ɲɔgɔn b'i bolo a ti ye n bɛ se ka kuma n'o ye n bɛ se ka waso n'o ye k'a fɔ jamana tugura an kɔ u tugura an kɔ danaya dilan an ye transition in dɛmɛ n'an ka nafolo ye k'an dɛmɛ n'an ni ye parce que transition in mɔgɔ kelen ta tɛ an bɛ se k'a fɔ an bɛɛ de don mais n'u ma justice nettoyer n'u ma justice labɛn wallahi an bɛ fɛn o fɛn min na min f'i ye an bɛ tila ka bɔ a la an bɛ tila ka sira wɛrɛ ta n b'o dɔrɔn de fɔ ko kɛra yɔrɔ min bi e sera yen nɔ fɛn o fɛn bi yan nɔ o bɛɛ sera yen ne ma se ka se yen parce que mun na ne se ka taa ɲɛ jɔ nin na a bi ka kɛ ni jɔra yen nɔ bi Bamakɔ bi tiɲɛ n ma sɔn ka taa n jɔ a kɛnɛ kan sisan welela k'a fɔ ko yala n b'a kɛnɛ kan autorité dɔ fɛ n ko ne t'a kɛnɛ kan parce que ni n taara a kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ tiɲɛni dɔ ye minnu bi ye ne de y'a f'u ye n ko non aw kana tiɲɛni kɛ parce que ka d'a kan mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ b'an na min tɛ nin ye ni bi minnu bi fanga juguya la ani ni Faransi wo dɔ sɔrɔ Mali la u ti dɔn wa u bi dɔn n'o wo ye o mais an ti miiri o la pourquoi an sigilen bɛ ni dɔ kumana réseaux sociaux la an b'a fɔ ko k'an b'o minɛ mais min bɛ ka taa nin papier faux ninnu dilan o bi tribunaux minnu na munna u tɛ se ka taa olu nɔfɛ u ka t'u nɔfɛ u ka t'u minɛ an ka mɔgɔw filɛ kaso la bi mɔgɔ 6 nin y'u kalo 4 a donna 4nan na a sɔrɔla suguko de la ne ma n da don foyi la jamana ko in na ni suguko tɛ wa n tɛ ala deli n ka n da don fɛn na ni suguko tɛ mais u ka da la k'a fɔ jamana in kɔnɔ bi n'i y'a ye embargo ma santi Mali la sugu de y'a kɛ n'i y'a ye dédouanement sugu de don n'i y'a mɛn taxe impôt sugu de don n'i y'a ye fɛn o fɛn kɛra jamana in kɔnɔ bi commerçants de y'a bali a ka santi jamana in kɔnɔ Faransi kɛɲɛna yɔrɔ bɛɛ kɛɲɛna commerçants jɔyɔrɔ de don sinon wari tɛ bɔ ala fɛ yen ka jigin an kan mais anw de bɛ ka baara kɛ terrain kan mais n'a fɔra ko yɔrɔ kelen mɔgɔ baarakɛbaliw minnu bɛ ka wuli ka taa tribunal ni fɛnw na ka taa don justice la min f'i ye ka taa papier faux dilan min f'i ye ka na fɔ k'u bɛna yɔrɔ minɛ ni musow minnu
filɛ nin n'u ka yɔrɔ filɛ nin ka minnu na bi muso ninnu a ka ca san 30 de olu de gabakuru cɛ ka bɔ yɔrɔ la an y'a bila réseaux sociaux bɛɛ kan an y'a bila radio bɛɛ kan bɛɛ y'a fɔ mun n'o don premier ministre mariage mun n'o don an ka président mariage ale de ka kan ka nin dossier in ta mɛn ka sɔrɔ k'a fɔ vraiment a man kan ka kɛ jamana in kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ablaye Cissé ni tun ale kan ye a fɔra cogo na bɛ dugawu kɛ ala k'a bila bɛɲɔgɔn ɲa o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun b'e bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Australie an ma dɔn k'a fɔ dɔ fana tɛmɛna min ye inondation n'o ye sanji kasara ko kɔni bonyana Australie kaw fɛ yen kosɛbɛ ko an bɛ don min ko bi min ye du ba 60 ɲɔgɔnna kɔni ko olu bɛɛ lajɛlen bɛn'u sigiyɔrɔ bila n'an bɔra an bɛna Ukraine an ma dɔn k'a fɔ ballon min bɛ Ukraine a kɛmɛ sababu ye ka maa ba caman kɔni ka bɔ u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna min ye musolakaw ye ko nka ka dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ko hali ni olu yɛrɛ bɛ marifa ta ko ka se ka kɛlɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ fo ka taa a dan na k'olu b'o kɛ hali bi Ukraine kaw fɛ yen Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ko ale kɔni bɛ ka wele da diɲɛ don o don a bɛ ka dɔ fara wele kan ka ɲɛsin OTAN ma olu bɛ se ka dɛmɛ don a ma cogo min na ko nka OTAN kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna se ka u sen don nin waati in na ko baw ko n'olu sen don kɛlɛ na ko u bɛ ka siran min ye n'a bɛ fɔ ko guerre totale la ko a kana k'o ye n'an bɔra bɛna Niger kaw fɛ yen Niger an ma ladɔn k'a fɔ lakanabaliya kɔni ko ale kɔni bɛ ka wara ye dɔɔni Niger marabolo n'a wele ko Difa ko dɔ fana nin kɔnɔna na ko min ye marifatigi jɛkulu ye n'o Boko Haram ye k'olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka maa 10 ɲɔgɔnna ko olu bɔra u ni na an bɛ don Niger kaw fɛ halisa Boko Haram olu bɛ wulikajɔ la Niger jamana kɔnɔna na a bɛ maa 19 fo ka se maa 20 ma olu bɛɛ lajɛlen bɔra u ni na u ka wulikajɔ senfɛ kunun mars kalo tile 9 Niger kaw fɛ yen an karamɔgɔ ni dansigi an ka kɔnkɔn la an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn ka fɔ basigi lafiya ye ka se k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoni banna yan k'an to dusumakasa minɛ kɔnɔna la an kanuba n'i y'a sɔrɔ o y'an jɛɲɔgɔn ye Abudu Kulubali sigida yɛlɛ ɲɛma ale ka cɛkɔrɔba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ an dɔma Ablaye Kulubali bɛɛ lajɛlen kama ko Bakɔrɔ tun b'a furakɛli la kunungo Masaramani y'a minɛ kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunna janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ɲamana fuga kɔnɔna na kunungo ni cɛkɔrɔba in maa tun dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kɛlen bɛ ka timinanja kosɛbɛ kosɛbɛ ka baarabara nɔgɔya ni silama fure bɛɛ lajɛlen ka tila ka tasi bila yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'o ɲɛ Abudu Kulubali ni tun bɛ faya place de la kosɛbɛ kɛ kabini fitini ma fa ni ba bɛɛ lajɛlen da nana ni de tun bɛ faya place la fa dɔgɔkɛ don ala ka kɔto nɔgɔya ye ka bada nɔgɔya wɛrɛ ye kosɛbɛ ka Abudu Kulubali ma fa ye denmisɛnninya kɔnɔna na ani fa ni ba ala ma gɛrɛsɛgɛ olu la a lamɔna ni de ye fa dɔgɔkɛ ye a lamɔn'o bolo ala y'a ka latigɛ bol'a kan n'a fɔra k'a fɔ o cɛkɔrɔba min tun bɛ yen kunungo Masaramani y'o minɛ a ka di ala ye cogo min na a bɛ kɛ ten a kɔni kɛra maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na janaja baaraw la ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ ma Abudu Kulubali kan n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ dusumakasa minɛ kɔnɔna na nin waati in na an bɛ dugawu kɛ ala ka baarabara nɔgɔya cɛkɔrɔba ye ka koto nɔgɔya yɛrɛ ye a y'an ka kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jama ala ko nɔgɔya ala kan yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ Abudu Kulubali radio baara kɔnɔna na ka se ka n timinanja baara la kosɛbɛ a y'o k'an ye baara in kɔnɔna na ka mɔbili fɔlɔfɔlɔ di anw ma 2018 kɔnɔna na mɔbili fɔlɔ ale de o di Ablaye Kulubali ma k'a fɔ ko an ka bɔ moto sanfɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn o ni bi cɛ a doni ma jigin sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na ka se ka n timinanja baara in na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye ka dɔn k'a fɔ nin cɛkɔrɔba min n'a taalen filɛ nin taara an bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu don k'a ye ala ka baarabara nɔgɔ cɛkɔrɔba ye ka koto nɔgɔ anw yɛrɛ ye a y'an ka kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jama ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ an bɛ nin dusumakasaya bɛnɛ kɔnɔna na an ka foli bɛ aw ye diɲɛ bi tan n'i ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wulada ti k'i ɲɛna masa min bɛ n'ale nin kɛ tanu de bɛ masa ye ala k'an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ